Balima Malikunafoni jabrani lajawa cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Professeur Ousmane Eric Jakite min b'a daminɛ tɛnɛn don décembre kalo tile 7 ka taa bila karidon décembre kalo tile 13 la farafin kalo tile 21 ka taa bila farafin kalo tile 27 la dolo jate la kawla kalo sabanan tile 15 ka taa bila kawla kalo sabanan tile 21 na. O wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko dolo min bɛ kan an mara nin wagati in na ni anw b'a wele ko fintɔn, ni nazaraw ko a ma ko jupitɛri, ni arabu yɛrɛ ko a ma ko mustariyo. O mustariyo dolo in o de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan nin wagati in nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati in ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di, ko ninnu fana bɛna teliya kosɛbɛ, ko wa ko ninnu ko dusu bɛna bonya. Baara jumɛn de ka di ninnu na ni fɛn min bɛ tali kɛ transport baaraw kan, o baaraw de ka di ninnu na kosɛbɛ. Transport baaraw ka taa se magistrature olu baaraw olu de ka di ninnu na kosɛbɛ, ani chauffeur. Bana minnu bɛ jumɛn de bɛ se ka ninnu sɛgɛn, o bana o de bɛ tali kɛ biyɛndimi banaw kan ani bana minnu bɛ tali kɛ sugunɛsira banaw. O de bɛ se ka ninnu sɛgɛn, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ u ka dakan kɔnɔna na. An bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Kamasɔrɔ aw ka jija n'a ka wulikajɔ aw bɛna ye nafa t'a la. A ka di aw ye k'aw kolo gɛlɛya ka se ka ko caman kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka sumaya walew ani farifagaw olu barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Nka o n'a ta bɛɛ aw fɛlen don kosɛbɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ma ani aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw, aw fɛlen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ. Wasa ni yɛlɛda min ni aw b'a ɲinina ko fiɲɛ de ka kalan ka ɲɛsin aw ma, nka bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro, garisigɛso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so, funteni kalo 2nan denw, toro ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko jigisigi kuma caman de ɲɛsinen don aw ma. Jigisigi kumaw ani wasaw, kumakan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nisɔndiya ani wasa ni kunkɔrɔta ɲɛsin aw ma don nataw kɔnɔna na. Nka a kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye, aw bɛ kuma ninnu ta ka se ka baara kɛ n'a ye. A kuma ninnu nafaman de ka ca ka tɛmɛ a nafantanw kan, wa jama kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko birisa ɲagami ani bolofɛn yɛrɛkɛw fo ka taa se bolofɛn tunuw ma, ko olu caman barikalen don aw ka dɔgɔkun na waleyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw yɛrɛ bolofɛnw fo ka taa se nafolomafɛnw ma, k'olu caman bɛ se ka kasara sɔrɔ aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ani na aw bɛ se yɛrɛ fana aw kana mɔgɔw ka fɛn singa, kamasɔrɔ ni aw ye fɛn dɔw singa a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye aw bolo, walima a ko bɛ se ka taa ka aw bolo dan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'aw bɛ se wasa ani kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina aw ka hakili sigi ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw ani bolofɛn tunuw a y'a hakili to olu la. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jamaw kundalen don aw kan, nka jama ninnu tɛna kɛ jamaw ye
minnu bɛ se ka na nafa lase aw ma. Jama fu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ kɛnɛya yɔrɔ kan, k'aw ka kɛnɛya sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔw ani fangalabaaraw bɛ se ka wasaw ani wulikajɔw olu bɛ se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka ni aw saliyala kɛnɛya min bɛ aw la, i b'a ye aw ka kɛnɛya bɛna kɛ a yɛlɛma ka kɛ fu de ye aw bolo, ko fɔ aw ka baara kɛ ni aw farikolo ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Laɲini min n'a b'o ɲinina a ka ca la, o caman bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka n'a bila uti kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ, kamasɔrɔ waleyaw a n'aw ka wulikajɔw banamini b'aw ka sira caman kan, wa ko daminɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, ko aw k'a ka ko daminɛw k'a k'a bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ, kamasɔrɔ nin tɛ aw ka ko daminɛ wagati ye. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna a ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ. Ko caman kun bolo dalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔ, i bɛna ye birisa ɲagami bɛna don olu la. Dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ, wa ni aw bɛ se dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, dugutaga minnu bɛ se ka tali kɛ siniɲɛsigi baaraw kan. Dugutaga ninnu a siraw dibi ka ca a sira kan, banamini ka ca a sira kan kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, yɛrɛkɛli o de fanga ka bon aw ka waleya kɔnɔna na. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 22 la ka na bila sɛptanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, samiya kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so, viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni yɛlɛda ni kunkɔrɔta olu ɲɛsinnen don aw ma kosɛbɛ, wa aw kanunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ donta o de ka dɔgɔ kosɛbɛ. Sumaya fanga ka bon aw ka waleya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, garisɛgɛ ko ta fanfɛla la. Nka kunnafoniw olu siraw jɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye, wa kunnafoni balilen dɔw bɛ se ka na cun aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, min bɛ se ka yɛlɛda lase aw ma, wa min bɛ se ka kunkɔrɔta lase aw ma don nataw kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptanburu kalo tile 23 la ka n'a bila ɔktɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balanso, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so, furuso denw, balance, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko denmisɛnnin aw ka ko ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ, wa wasa ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ni aw kɛrɛfɛmɔgɔw, aw yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw, a jigila mɔgɔ minnu bɛ aw kɛrɛfɛ, ko aw bɛ se k'aw jigi da olu ka kumakan kan, ko bari faso kɔnɔ ko olu de barikalen don aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ka tɛmɛ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw kan, wa aw ka batonw ani aw ka aladeliw olu caman bɛ minɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se k'aw ka se ka ko caman ɲɛɲini Ala fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman wuli ka bɔ aw ka gɛlɛya la, kamasɔrɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fo ka na se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, donta aw bɛ se ka garisɛgɛ balalen dɔw sɔrɔ, garisɛgɛ minnu n'a kun kuma fɔla ka tɛmɛ ni a kun ma ɲɛ sɔrɔ, k'aw bɛ se k'aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka n'a bila nɔvanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma sukɔripiyɔnw, kawula kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so, sukɔripiyɔnw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko balilenw olu de kun dalen don aw kan, kunnafoniw sira olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw bɛ se k'aw sigi ni kunnafoni caman ye, kunnafoni minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma, walima ka sumaya don aw ka ko la, ko kunnafoni o sira barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw ka farati fana, mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka se aw dusu la, aw ka se ka aw yɛrɛ minɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. O de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo ni nɔgɔya ye. N'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, farifaga o de barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ fo aw ka dusu faga. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani kibaruya siraw olu jɛlen don aw la kosɛbɛ kunnafoni sira dayɛlɛlen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wa wulikajɔ o barakalen don aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ fanga bɛ aw ka ko caman na ni aw ka ko daminɛ wagatiw ye ka aw bɛ se ka kule ka jɔ ka ko kura minnu bɛ fɛ ka ko kura bolo da sini ɲɛsigi kow la ko nin ye aw ka ko kura daminɛ wagati ye a ka ca la ni fɛn caman bɛ yen nɔ ni aw y'a daminɛ ka bɛn ni wagati in ma k'a bɛ se ka kibaruya duman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ jija ani kunkɔrɔta ani kɛnɛya farisogo la o bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔdenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so masasodenw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jɛɲɔgɔnyaw barakalen don aw ka ko la kosɛbɛ ani wulikajɔw fana barakalen don aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa ni ci bɛ mɔgɔ minnu bolo ci minnu bɛ tali kɛ kunnafoni siraw kan walima ci minnu bɛ tali kɛ baarakow kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wa kɛnɛya fana sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa fɛn bɛ tali kɛ yɛrɛkɛli de fanga ka ca aw ka waleya la ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw sigi ni yɛrɛkɛli ye aw bɛ se k'aw sigi ni bolofɛn tiɲɛw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ kalo 2nan don mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kunnafoni sira olu jɛlen tɛ wa aw ka farati ko fitinin a bɛ se ka taa ka aw bolo da nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bari kɛlɛw ani kuma camanw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'olu caman tɛ aw nin ye aw bɛ se k'aw hakili sigi n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kuma bɛ se ka aw bila fili la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a ka ca la aw yɛrɛ ka hakilinaw ani aw ka hakilina ko olu de bɛ se ka aw dɛmɛ wa olu de barikalen don aw yɛrɛ bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw kan kamasɔrɔ jama bɛ fan o fan aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la ye fana futinɛbɔ kumaw bɛ se ka fɔ aw ma dusucɛn kumaw bɛ se ka ɲɛsin aw ma ka taga aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko dugutaga balilenw olu de kundalen don aw kan wulikajɔw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wulikajɔ balilenw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw sigilen yɛrɛ ka se ka ci ani ci balilenw aw kun ma sigi ni ci minnu ye ko aw bɛ se k'aw sigi n'olu caman ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kunnafoni olu bɛ kunnafoni sira olu fana jɛlen don kunnafoni sira olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a ka ca la aw bɛ wuli ka taa aw jigisigi kuma fɔ mɔgɔ minnu ye walima a ka ca la aw bɛ wuli ka taa a ka baarako fɔ mɔgɔ minnu ye walima dɛmɛ ko olu bɛ se ka barika aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la fo ka taa fila a bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye nka fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ ko kan garisɛgɛ donta k'a daminɛ cɛmancɛ la dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ balilenw garisɛgɛ minnu bɛ cuncun aw bɛ se ka olu sɔrɔ k'aw jigi da olu kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jawaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ sagittaire mɔgɔw ka wagati la n'o ye kalakisɛ ye alaw tala ka mɔgɔ a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko sumaya walew bɛna caya ani ci balilenw olu bɛna caya mɔgɔw ka ko la kosɛbɛ wa futinɛ ko olu ɲɛsinnen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo adamadenw bɛɛ lajɛlen ka se u dusu la n'o tɛ ko fitinin a bɛ se ka taa ka i bolo dan nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ
kamamafɛn kan. Saraka min bɛ yen ni an bɛ se ka o fɔ aw ye diɲɛ bɛɛ farafinna farajɛla ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to a la, o de bɛ tali kɛ kamamafɛn kan. Sɛ walima pigeon ka se ka minɛ k'i hami d'a kan, gɛlɛya o gɛlɛya de bɛ i kan, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ na i sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na, a bɛ se ka don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na, i b'a di dɛsɛbagatɔ dɔw ma. Yiri yɔrɔ min barikalen don n'o bɛ tali kɛ gunjɛ kan, a dili walima a bulu, cɛw kuru 3, musow kuru 4, a kɛla a bulu de ye sa o, a kɛla a dili de ye sa o, olu bɛɛ lajɛlen ka ɲi, nka a ka ɲi gunjɛ la kosɛbɛ. Ni mɔgɔ min y'a kɛ, ala ka barika don a la. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an b'a fɔ o la, ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.